Ayiwa an balima aw ni ɲantuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko tubabuw ka kɛlɛkɛbolo fara min bɛ yan n'u b'a wele ko force Barkhane olu y'a sɛbɛntiya welewele kɔnɔna na ko u ye opération dɔ kɛ o opération ko kɛra arabadon ka na alamisadon na ayiwa u y'a fɔ o sɛbɛntiya ko o opération in ko a hukumu kɔnɔna na k'u ye minɛli kɛ ni o ye djihadistes ye ko 2 ɲɔgɔn na ani ni ka u ka minɛn caman minɛ u la n'o maramafɛn b'o la ani sɛbɛn dɔw ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ tuguni ko mɛnakakaw dɔw y'a fɔ ko u ye mɔgɔ 2 minnu minɛ ko djihadistes tɛ ko yen sigibaga dɔw de don ko k'u b'a ɲini Barkhane mɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka maa 2 ninnu ko k'olu bila ko ka d'a kan k'a fɔ k'u tɛ foyi kalama djihadiste ko in na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko Tɔnbukutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲanfunke cercle kɔnɔna na an ka finitigi dɔ n'o ye gendarme ye ko maa dɔw nana ni ka taa ni ale ye ayiwa ko u taara sɔrɔ u ka checkpoint dɔ de la yen nɔ ni ka a minɛ ka taa n'a ye ko maa masinaman ninnu ko u ma sidɔn ko wa halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'a dɔn k'a fɔ maa sugu minnu don ani u sera ka taa ni an ka finitigi in ye yɔrɔ min na ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la